Kakayeni anga chamacha fanga nyama ukala yini ye no ode ye maliden yaradomo kasi ka foke femi ye jamana nyeta sero aywa ninga ulufo jamana nshini awa abiga chugodi hawa aywa ko maura tibo fonre fe kana anga jamana dilali ko kuma fo anye jamana den yaradomo de besiki aywa ninga foke ninga jatemine anga jamana abinya to mino jamana ngere besika glan chugo mino ba nunu ndamna na anga dugu kono ani sanje abi wati ni ndamano nimbo abara kunjeri baro kera jumate menne haywa akera seisibe ale konana fe menye ya puma bala anga jamana nyama no oye kolonela asimi goita ye ale tume kene kanana jamana ma bachama tumbe no aywa akera ya puma bala bunya kono akera basiki kono maridon farale nyanga uye ya puma bala sharia se munda aywa udasera ulumo aywa ninga ulunye fo jamana mbisaka glanto kumino jamana bisaka nya chugo minno maridon yera ka hakilna yeminye jamana jola haywa uye nimbela jilefo femme jamana nyama ya ale korofota hayaka niso jayira hayira ka foko la ni dore femme mali abisaka sigi adame koromo chugo minno mali abisaka ke mali chugo minno mali abisaka ke chugo minno jamana don yera ka la nyini ye femme ko ode bara indabo kunni ya fo kunche ko nyanda ambela jelema ame fuli folo bla jamana duma ulunga wilika jo anuka chesri watu ay bisro uka wilika jo depuis janvier kalo le tan nani sa bafla ni mon fla konala ukra sababu ye ka jamana ma to kuma shulula jamana ma to jugu bulu ambe fuli bla jamana don dante fuli muna imbede bayida kuna yi anga dambe ananga tabulu nangu barako kan gelamana tugu amana ke tugu ambe benga soro akanga libi anga to usraka na jate bine ambura benga sebeng bena fuma ko darje ambura kuno sabla daka bek ma don arsaka la waliya sabla ka daka apnan jamana taklali akun kra jago kun fnay do bulu kanyisi jamana ma akun kita fangan janjorola anga karya ka bo akunnala ka dairela ka danga jamana na ka danga fintugula mbatu amsa ka daire tukumina siga foi ay la yini munke ay fotukumina ni more ka ferema nyasro ibulu akaka ile gya feretike akaka ande gan sigi anga tabulu anga dambeu anga balmayaw anga trisraw anga furubulu sraw anga siginyunga sraw anga snanguyaw ka barako ka mumbatu ambisika bengasro are deman nyonje mumbatu basigi ani kiliyam nanga jamana ko to min amana ketugo tugo mo ko sisaka te malion refe ka te malion ka imana biga jamana ko no imana biga jamana wata jamana berala amana glatugo to abe fuma ge dunali be kan ka sore ni ame dugu kadi ibiram ne wora kadi to anga ji janga jamana gaja be albi ka wululi kambla ambalma munu be filikuna libi ka falbi dama to dalendo akaka wasigi gona su mumba to albi be ani kiliya be sabata anga jamana ko to guna bengam sorlen flani nala sunama ni jama be na munga jamfantula namara tula Allah sunama ama semi amake mato laini be sabati ko mana ala ga jamana pasi ala ga jamana do kambe jamana ma chama tumbe akene kan fe menye muso jegulu ye fukata si ya fumya bala kamelen jegulu mo ani ya fumya bala la tugo fukata si anga dina nyamo mani ne mbala jele to be kene konanna ma chama ye akani so jagira bara mbela jele konana na awnye hakina me soro na mise ko fo jamana de unye sisa o sigi ka kuma konana na be wele la be ka ni hakina fo ne ko ni fe jamana ti de ambe na mi ka sisa anga baraka ne wala samse ka jamana ti de mo chugo mina ka mali ko dinya kono ko ne ne ka hakina ka fo e muso jora ka bonu ko la ko sewo de bi fanga yela makera fo kana sisa ma asimi hamina ko de muso ka bo ko ngona muso ka bo sengena parce ni muso sira ka joro soro nyena ti ngona ka familiali soro jamana bi basi antitoma parce asimi na ne mali kono anye familiali chama soro amina ambolo di nyoko ma anye repse ka bara chama ke mi tetegere foy Sigika Puma Mini, président de la République, son Excellence Assimi Goïta,
a ka san yɛlɛmɛ foli la a y'a fɔ malidenw ɲɛna k'a fɔ mali kungo tɛ taa fɔ fan wɛrɛ fɛ an yɛrɛ ka sigi an ka kuma an maliyɛn damaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min bɛ yen an ka se ka fura sɔrɔ o la mali bɛna a mɛnna a kɛra sababu ye maliyɛnw sigira an ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye un dialogue franc très sincère min bɛ yen an y'o fɔ jamana bɛ se ka bɔ dingɛ in kɔnɔ cogo min na bɛɛ y'i hakili fɔ a kɛra sécurité ko ye o c'est-à-dire a kɛra basigi ko ye o a kɛra jamana bɛ se ka a ka sɔrɔ a ka yiriwali kuntalajanw donc an da sera nin bɛɛ ma an ye recommandation babaw kɛ donc an kɔni b'a ɲini u fɛ sa malidenw bɛnna min kan k'o kɛ recommandation a ka se ka waleya n'o waleya o de y'an malidenw bɛɛ sago ye vraiment an kɔni an nisɔndiyalen don ni ɲɔgɔnna nin tɛ kɛ ka caya donc n'a kɛra minnu tile la donc an b'a fɔ ni faso y'a denw wele na i kana lamɛn min b'i fɛ i k'a fɔ parce que walibolo t'i dugu kɛ maa kun kɔrɔ mɔgɔ ni mɔgɔ mana diya cogo o cogo ni i kunkolo de a tɛgɛ ka a don dɔ a b'a fɔ ko a tɛgɛ jara a b'a bɔ a kɔrɔ donc an kungo ka fɔ an yɛrɛ fɛ yan a yɛrɛ ko ten an ka sinankuyaw an ka balimaw n'an ka sinjiyaw donc an'an ka ɲamakalaw donc fɛn caman de b'an fɛ yan min b'a to ni gɛlɛya nana an bɛ se ka gɛlɛya wuli. Mali kɔnɔ bi Bamakɔ yan bi ye tubabukalo mai tile 10 2024 an minnu bɔra Bandiagara an ka laɲiniw minnu kɛra Bandiagara an y'a bɛɛ sɔrɔ papier minnu bɔra wulada in na a bɛɛ sɛbɛnna k'a daminɛ insécurité min bɛ siraba kan ka bɔ Bandiagara ka taa Bankasu Koro ka bɔ Bandiagara ka na Sevare a sɛbɛnnen bɛ yen nɔ minnu kan ka kɛ o sɛbɛnnen bɛ yen fo ka taa se an ka mɔgɔ minnu bɔra u ka dugu la ka taa yɔrɔ wɛrɛw fɛ ala ni insécurité an ye laɲini kɛ pour que u bɛ se ka segin cogo min na u bɛ se ka segin cogo min na et puis u bɛ se ka lakana cogo min na an y'o laɲini kɛ an y'o fana sɔrɔ sɛbɛnni ninnu na n'a ɲɔgɔnna a bɛɛ de fɔra a bɛɛ de sɛbɛnna fana mais n ye min fɔ tubabukan na sɛbɛnni ye sɛbɛnni ye fɔli fana kuma fana ye kuma ye min ka gɛlɛ o ye ka a lawaleya donc an b'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ minnu ka baara ye ka ko ninnu lawaleya u k'u jija min fɔra sigikafɔ la u k'u jija a ka lawaleya wa a ka lawaleya a waati fana na. Dialogue ni a kɛra tare ça a été une réussite parce que depuis le tout début anw b'a kɔnɔ en amont anw ni ministère de la promotion ye baara dɔ kɛ et pour que ka se ka atelier kɛ de 2 jours ka musow ka laɲini u bɛ min nɔfɛ u k'o fɔ an ka kɛ gafe ye ka na di Youssouf le premier ministre le président du dialogue intermalien an nan'o di a ma dialogue do yɛrɛ dialogue banna dɔrɔn an y'u d'a ma solennellement pour que a ka di déléguéw ma déléguéw ka se k'a don u ka gafew kɔnɔ an ka laɲini bi fana sɔgɔmada in na FAOD yɛrɛ ye atelier dɔ organisé avec le partenariat avec WILDAF avec l'appui financier de WILDAF donc WILDAF ye anw accompagné bi an ye FAOD musow wele ka tila ka organisation société civile mɔgɔ damadɔ wele k'olu fara an kan pour que olu ka kɛ relais an ye gafe min di k'u la dɔnniya kɔnɔ k'a baara kɛ ni a ye donc an y'u bɛɛ informé bi an y'a baara kɛ an tilala ka livre ninnu d'u ma donc u fana ka t'u ka u ka taa duw kɔnɔ u ka taa togodaw la u ka taa u ka sigidaw la u ka taa communew kɔnɔ u ka t'u ka organisation kɔnɔ ka taa ɲɛfɔ anw ka laɲini tun ye nin de ye donc bi ne yɛrɛ y'a ye ne content parce que an ye laɲini min kɛ ne y'a ye a camanba tara ba la bi n ye fɛn lamɛn avec beaucoup d'intérêt donc n y'a ye k'a fɔ musow le président Youssouf il a donné a y'a multiplié a don bɛɛ séance tenante an y'a d'a ma dɔrɔn a y'u multiplié a dira déléguéw ma et je me suis rendu compte que délégué u ka bi recommandation anw ka fɛnw camanba de b'a kɔnɔ donc déjà c'est pour dire que nous les femmes nous sommes satisfaites maintenant problème ye min ye il faut que a ka bɔ a sira fɛ a kana kɛ kɔrɔlenw ye ni n ko kɔrɔlenw tuma de la fɛnw bɛ kɛ a papiyew bɛ bila tiroir kɔnɔ mais président yɛrɛ y'a fɔ a ko ko seni n'ala sɔnna ma nin ye malidenw kumakan de ye donc a bɛ waleya. n'i ye maa caman ka kɔrɔfɔ jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko hakilina min talen filɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ nin ye koyi ko nin de ye i y'a faamuya b'a la anw ka jamana wolosɛbɛn kura ye nin de y'a sariya sen kura ye an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana jɔ ala ka kɛ malidenw sago ye.